Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mes salutations à tous mes abonnés de la page YouTube Bamada City Le Guinoir. Bamada City Le Guinoir. Moi je m'appelle Amari Diallo ou Le Guinoir ou Bamada City Le Guinoir. Je voulais vous donner les recettes d'accouchement sans problème. Comment je peux accoucher sans problème. Donc, il suffit de réciter ces incantations 7 fois sur beurre de karité et vous massez son ventre avec. Tout bismillah, tout bismillah, tout bismillah. Karan diri wolo, ndiri kara wolo. Tout bismillah, tout bismillah, tout bismillah. Karan diri wolo, ndiri kara wolo. Jusqu'à 7 fois sur beurre de karité et masser son ventre avec ça. Elle va accoucher sans problème, sans se fatiguer, sans opération aussi. C'est une méthode ancestrale. C'est très efficace. Je l'ai eu chez une grande personne dans un région de Kuluguru. Oui. Donc, mais nga foli be abonné ye Bamada City Le Guinoir kan ka bɔ ka recette dɔ d'a ma bi jigini kan ni muso bɛ fɛ ka jigin sans problème ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka jigin sans problème a kana opérer quoi même ni docteur ko k'a ye opérer donc ni y'aw nin k'a la a tɛ opérer bilen a b'a kisi wariba bɔ ma ani sɛgɛnba fɛn ninnu ma. A bɛ docteur caman bolo an y'a di docteur caman ma a mɛnna an delila k'a di a mɛnna a b'u aider quoi. Donc ne yɛrɛ ye n sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ bolo Kulikoro wilibali lo ne y'a sɔrɔ depuis n san 17 a y'a di ne ma a ye dalilu caman di yan bon n ye dɔw di dɔw tɛ di donc o de i b'a fɔ tulu la tu bisimila tu bisimila tu bisimila kara n deri wolo n deri kara wolo sen 7 tu bisimila tu bisimila tu bisimila kara n deri wolo n deri kara wolo i b'a fɔ siɲɛ 7 si tulu la k'a mun muso kɔnɔbara la a bɛ jigin sans opération sans problème. Kunfaya kun n'o dɛ ni video in diyara mɔgɔ min y'a partager ka aimer ka commenter fɛnɛ o bɛ diya n ye. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. N'Ala sɔnna ma an bɛna version anglaise di n'an ye temps sɔrɔ k'o di.